Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi su in na an bɛna baabu min sigi o ye hakili walawala kɛnɛ ye. Hakili walawala kɛnɛ maa min bɛna bisimila an fɛ sa o ye Mamutu Kulubali ye. Sede maaw ka kunnafoniko ɲɛnabɔbaa o ye ale ye, nka yan'o cɛ bi tile kɔnɔna na baaramisɛn minnu kɛra n'an bɛ se k'an da don olu la teliya la an bɛna olu de da aw tulo ka CNT ale kɔnɔna na min ye furancɛla wasadenw ye olu ye sɛmɛ dabadɔ kɔni sigi sen kan ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw olu ka laɲini ye mun bɛ se ka kɛ sariyakisɛw ye ale ni minnu kan ka se ka baara kɛ ani an ye juru minnu fana laɲini kɛ ni olu bɛ se ka taa kuranko ta nasira fɛ o sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni fasiri la min ye baarakɛlaw tɔgɔla sɛbɛnba ye sa o fana baara o fana sigira sen kan ka taa fara sa sɛbɛn kan sɛbɛn minnu bɛ yen bi n'olu bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maanifinw yɛrɛ olu ka hakɛw dafaliko hukumu kɔnɔna na o la sa sariyakisɛ min tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ jamana tun ye ɲɛbila sariyakisɛ min sigi sen kan sa ka kɛ ni baarakɛlaw ye faso baarakɛlaw olu ka tɔgɔla sɛbɛn belebeleba ye sa ko wasadenw kɔni u bolokɔrɔta o sɛbɛn in ye k'a yira sa k'a fɔ ko baara in kɔni tun bɛ sen na a mɛnna Mali ale kun fana kɛlen ka musaka dɔ ɲini musaka min na to kuranko bɛ se ka sigi sen kelen kan sɛbɛn min fasirila kabini sɛbɛtɛmɛ kalo tile 10 san 2024 Mali ale ni banki min bɛ yen n'o o bɛ yiriwali kɛ silamɛw tɔgɔla sa n'o ye banki BID ye o musaka o taliko hukumu kɔnɔna ka se ka kuran sigi Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen na k'o fana yamaruya dira Mali bɛ se ka tɛmɛ n'o ye min ye baarakɛlaw tɔgɔla sariya sunba in ye sɛbɛnba in ye sa n'o a bɛ f'o ma sa o min ye Statut Général des Fonctionnaires du Mali ye fala ye laɲini tun bɛ ka kɛ baarakɛlaw fɛ nin ko in na a mɛnna a bɛ san 15 bɔ ko yɛlɛma bɛ se ka don ko in kɔnɔna na cogo min na CNT bi sɔgɔmada in na min ye wasaden 124 olu sɔnna ma maa si ma taa juguya la maa fana ma a yɛrɛ minɛ bolokɔrɔta in senfɛ sɛbɛn in ale senkɔrɔma don la minisiri fɛ sa o ye Fasun Kulubali ye fala ye o hukumu kelen kɔnɔna na ko jɔnjɔn kura dɔ sigira sen kan min ye an ka baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ɲɛmaaba n'o ye Yakuba Katile ye jɔnjɔn in tɔgɔ dara ale la maa minnu y'a sigi sen kan sa ko k'u ka miirina kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛna kɛ tɔnjɛkulu ka lafasajɛkulu ye baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ye k'olu ta k'u kɛ misali ye ka jɔnjɔn tɔgɔ da Yakuba Katile la nin tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye jɔnjɔn kun fɔlɔw olu dira baarakɛlaw ma minnu kɛra baarakɛla misaliw ye maliden dɔw bi sɔgɔmada in na olu taara ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Moritanikaw ka lasigidenso da la k'a yira sa k'a fɔ ko waleya minnu bɛ ka kɛ bi Bamajɔni ka wale kɛbaaw fɛ ko man d'olu ye bi man d'u ye sini Moritani u y'u bolo kɔni tamasire ɲɛsin a ma kofɔlenw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni dusuma kasalen don bingali minnu bɛ ka kɛ ani waleya minnu bɛ ka kɛ a maaw mana boli u bɛ tila ka taa don Moritanikaw fɛ yen k'u b'a ɲini Moritani fɛ sa a ka baara taabolo a yɛlɛma fala an y'a fɔ sɔgɔmada in na Bamakɔ suguba ale jenina cogo min Kayikaw ka suguba fana jenina an ye min mɛn min ye tasuma fila in si wuli kunba dɔn nka jagokɛlaw pompiers ale ni fasoden minnu taara kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen ko tɛmɛsira tɛ yen ko ka taa tasuma faga Kayikaw yɛrɛ ko k'olu ta in kɔni kun tasuma bɛ se ka kunbɛn nka sira de tɛ yen min ye feerelikɛla misɛnw ye olu kɛlen don ka siraw bɛɛ lajɛlen tigɛ hali minɛn minnu tun bɛ yen ni tasuma ma se u ma maaw tɛ se ka se u yɔrɔw la ala ni minɛnw ni maaw sigiyɔrɔ kow la ko a kɔni ye tasuma jeni nka min kɛra kunnaja ye a ko fila bɛɛ la o ye k'a fɔ maa ni ma to waleya in senfɛ sariya sokurasigi hukumu kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma ko chambre criminelle fala ye a dɔ sigira cybercriminalité o fana kɔnɔna na baara ale kurumo karili la sa min ye sɛgɛsɛgɛli 4 tun kiiritigɛ 4 tun b'u bolo police cybercriminalité ale kɔnɔna na bi sɔgɔmada na ministre Mamadou Kasoge a n'a ka maaw taara ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa nɔ minɛlen maa 8 ye sɛbɛn min kan ka kiiri o ye sɛbɛn 4 ye baara in sa ale kɔni bɛ nɔminɛli kɛ ka taa bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya minnu dira maa minnu ye nɛninu kɛ walima ka dan sigi maaninfinw na jamana yɛrɛ ka hakɛw k'olu fana buruja ko senfɛ ni bɔlɔlɔ sira ye minnu fana ye bingaliw kɛ ka namaraw boloda nin bɛɛ lajɛlen olu kan ka sɛgɛsɛgɛ ka kiiri kɛ o la cybercriminalité ale kɔnɔna na ministre Mamadou Kasoge cybercriminalité maaw fo kosɛbɛ fala ye ko waati in na min ye bɔlɔlɔ sira la basigi min bɛ ka na o bɛ ka bɔ olu yɔrɔ jɛkulu Bamaji jɛkulu ni Bamaji wulikajɔkɛlaw ani ninjuga wale kɛbaaw ko nin waati laban in kɔni na fiɲɛ tigɛlen n'u la sira caman fɛ
armée ale ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ a n'a dɛmɛbagaw n'o ye irisilakaw ka sɔrɔdasiw ye o y'a to sa min ye u dogo yɔrɔ n'u daga yɔrɔ n'u ka fɛnmayɔrɔ caman bɛ duguw kɔnɔna na bi olu bɛ ka filenkolonci k'o dakolonci su ani tile Mali wolomasiri tabaw fɛ baara in a ye nɔgɔ fana min ye Dɔngɔnɔdugu la Dɔngɔnɔdugu yɛrɛ la sa u y'a yira sa ka fɔ ko nin waati laban kɔni na ko degun kɛra yen kari tɛmɛnen n'o kɛra nin kalo in tile 17 ye Narenakaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen sa a na kɛ k'a fɔ k'o ye Chinois ta ye min ye Bamajuwale ni Wale kɛbaa ninnu kɔni k'u taara bin o yɔrɔ kan Chinois dɔw ko u y'olu kɔni ta ka taa ni u ye o waati kelen kɔnɔna na sa Dana Amasagu ɲɛmaaba n'o ye Yusufu Toloba ye kalo in tile 15 ale bɔra ka kuma lase Baɲangarakaw bɛɛ lajɛlen ma ani Dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen k'a yira sa ko min ye lakana ko bɛ cogo min na bi a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ Bamajuwale ni Wale kɛbaaw kɔni u kɛlen ka degun ta ka ɲɛsin Dɔngɔnɔdugu ma nin waati in na hali bi fitirimagɛn in fana na fala ye Dɔngɔnɔdugu dɔw tun bɛ welewelemada la ko dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min Yusufu Toloba ko sa ko min ye jamana ye olu n'u lajɛ ka baara kɛ basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na Dɔngɔnɔdugu olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa a yirala fɔ k'a fɔ barangaya fara bingali in kɔfɛ wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra fanga fɛ o musaka olu taar'u taasiraw fɛ gouverneur ale y'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ balo tɔni 50 ka taa se sefa wari miliyɔn 20 min dira k'a taara taasira fɛ o kɔni bɛnna jamanadenw ma sabula o ɲɔgɔnna fana kun famana ka kɛ kabini waleya min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma sa n'o kɛra avril kalo tile 25 Bamajuwale ni Wale kɛbaaw kɔni u dogoyɔrɔ bɛ ka ɲini min ye dugubaw ni dugumisɛnw ni dugu kɛrɛfɛ duguw ye sa u caman walen do k'olu bila sanubɔyɔrɔ min bɛ Intelletikaw fɛ yen Ntakakaw fɛ yen Gawo marabolo kɔnɔna na dɔw kun taar'u dogo ye Bamajuwale ni Wale kɛbaaw la armée ale ta tugu olu fana na tajiko ta na sira fɛ fala ye taji ɲɔgɔn ye sigiko 22 o kɛra bi min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye sa ko ka olu ɲini minisiri Musa Alassane Diallo ko taji bɛna ale ka bɔ Irisila fala ye ko yaasa an ka sugu ka se ka basigi taji ka se ka labɔli kɛ maaw bɛ ka kuma min fɔ o ka ban pewu a y'o de fɔ bi u ka bi ɲɔgɔn ye senfɛ min bɛ yan fɔlɔ an n'o dilan ka ɲɛ fɔlɔ n'an y'o dilan ka ɲɛ o mana fara tɔ ninnu kan olu baarakɛcogo kan lala an na bɔ degun in kɔnɔna na Segu premier arrondissement olu boloda maa kan maa minnu bɛ sa ko n'olu kɔni bɛ taji yuruguyuruguli kɛ o sɛgɛsɛgɛliw n'o wulikajɔ olu bɛ sen na hali bi min ye kalanko ta na sira fɛ ɲɔgɔndan labanw labɛnw kɔni bɛ sen na sa n'o ye kalankuncɛ ɲɔgɔndanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ale wulikajɔw bɛ sen na min ye Mali marabolo caman na senfa piripiri a ko senfɛ o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ni Ala sɔnna a ma juin kalo tile fɔlɔ o bɛna kɛ DEF baara ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bakikɛlaw olu fana bɛ k'u labɛn cogo min na yaasa ka se ka u ka denmisɛnninw k'olu labɛn baki ale hukumu kɔnɔna na min ye an balimakɛ dɔ ye fala ye n'o ye Mohamed Aidara ale ka kiiri tun bɛ sen na a furumuso n'o ye caporal Aisha Bari ye k'ale y'o bɔnɛ a nin na kiiri tigilamɔgɔ kɔni y'a yira sa kɔni k'a fɔ sa ko ale ka taa kaso la kaso min ni a na o kɛ fo waati jan maa min n'a jɛra ka baara in kɛ san 7 fana donna o tigi fana fɛ sanɲɛmaw fala ye k'a ma bɔ a dɔgɔkɔrɔ han juin kalo tile 11 ko ni Ala sɔnna a ma ko sanɲɛmaw a bɛ kɛ sangaw fɛ yen sangaw min ye an ka lasigiden bɛ yen n'o ye Aba Ture ye Santoro arajoso ale ye ci bila ka na an ma bi k'a yira sa k'a fɔ ko sanɲɛmaw k'a ma bɔ a nɔ na bariki maaw ko k'u bɛ k'u tɛgɛ nɔ fala ye min ye sanubɔyɔrɔ min bɛ Gungutu ni Lulu u y'a yira sa ko min ye 719 ko sanu gɛrɛgɛrɛ la k'u y'o sɔrɔ sefa wari dolari la sa k'a fɔ dolari wari o miliyari 5 buruburu 22 k'u y'o de sɔrɔ u ka tunɔkan na ale ni sanu bɔko ɲuman na min ye bariki maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko sanu min b'olu bolo o ɲumanya wulikajɔ ni cɛsiri ani teliya o de y'a to Lulu Gungutu a sera ka nin sɔrɔ k'a kɛlen don nisɔndiyaba ye bariki maaw bolo seliɲɛkɔrɔla in na saga feere yɔrɔ bɛ ka caya saga caman nalen don min ye gouvernement ye ale kɛlen don ka yɔrɔ 23 sigi sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ni Bamakɔ fan caman fɛ yaasa ka se ka saga feere Bamakɔ kɔni ta ye 5 ye u y'a yira sa ko saga feere ninnu daminɛna fala ye wari b'a daminɛ 15,000 n'o ye saga mankanmaw ye ka taa se 35,000 ma o ye ala kumabaw ye minnu bɛ ka feere bi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa an ka su in na maa welelen o ye Mamutu Kulubali ye sɔɔni sa an b'ale ladon CDM tɔgɔ la ka ɲininkaliw k'olu kɛ ale la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda an filɛbaw ni an lamɛnbaaw an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min an ni sedem maaw olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi u ye wasa don maa min na sa o ye Mamutu Kulubali ye ale b'u ka kunnafonidi ko kunna Mamutu i ni su e nana ka na an ka wele jaabi a diyara n ye kosɛbɛ nin waati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔni min ye degun ye o y'an sɔrɔ basigibaliya o ɲɔgɔn ɲɛlen su in na baabu bɛna tali kɛ min na anw yɛrɛ fasodenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin basigibaliya in ma min kɛlen don k'an ka jamana ale degun kosɛbɛ nin waati laban in na yaasa ka se ka sira furansa an bɛ fɛ k'a dɔn aw yɛrɛ fɛ yen CDM na aw bɛ basigibaliya lakɔlɔsi cogo di aw yɛrɛ bolo maliyɛn min bɛ yen bi n'o bɛ bɔ k'a ka dayirimɛ ɲini o kan ka mun bila a kunna don o don ka kɛ ni basigibaliya in ye. D'accord Kassim an b'i fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo c'est le lieu k'an ka tɔnden bɛɛ fana fo i ka ɲininkali in bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana in bɛ dakun mun na insécurité barika ka bon mais o bɛɛ n'a ta bɛɛ bɛ ka essayer k'i ka se kɛ a la i ka damayira n'i ka hakilinaw na an bɛ mun jateminɛ bi Mali kɔnɔ basigibaliya in tɛ dɔwɛrɛ ye o a fanba bɛ anw yɛrɛ de bolo maa caman b'a a lajɛ autorité kuntan anw bolo o tɛ a fanba yɛrɛ ye anw yɛrɛbakun ye cogo di Kassim bi i b'a jateminɛ an y'o de fɔ munna jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲina kɛ année de culture et éducation ye ka sababu kɛ lamɔ mara an kan ka an janto o de la bi n'anw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la fɔlɔ parce que o de ka gɛlɛn maliden caman bɛ yen bi Kassim i b'a ye mankan bɛ kɛ yan san tiɲɛni bɛ kɛ san i bɛ tila k'u ye u bɛ bɔ ka taga c'est à dire wale dɔw boloda i dabali bɛ ban i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que jamana mun bɛ ka kofɔ est-ce que c'est à dire maaw bɛ ka faga jamana mun na est-ce que nin ye o jamana kelen ye mun bɛ na n'o ye o ye faamuyabaliya de donc il est temps ne bolo. donc e bolo degun min b'an ka jamana kɔnɔ bi o kan k'a to an yɛrɛ ka ko kɛcogo an ka ɲɛnajɛw an ka furasiw an ka kɔɲɔw an ka denkuluw ani an ka jamalajɛw an k'a bɛrɛbɛn. an k'a bɛrɛbɛn hali an ka jateminɛw an ka kuma fɔtaw an kan k'an hakili to nin bɛɛ lajɛlen fɛ parce que nin wale ninnu de bɛ se k'an kisi ka bɔ fɛn ninnu caman na e ni Kassim e yɛrɛ k'a lajɛ jamana mun bɛ kɛlɛ la o jamana kɔnɔ c'est à dire i mɔgɔw bɛ wuli c'est à dire wagati dɔw la k'u kunda ko dɔw kan ko mun yɛrɛ i b'i yɛrɛ ɲininka et c'est kabako don quoi donc aujourd'hui il est temps que malidenw k'a faamu k'a fɔ an tɛ jamana normal ye an ye jamana mun ye an bɛ guerre de la an ka filɛli kɛ ɲɛ an ka dɔ fara a kan k'an ka jateminɛw boli walew la wa an kana n'an sigara fɛn fɛn na an ka ladɔnniyali kɛ ladɔnniyali yɔrɔw bɛ yen a bɛ se ka kɛ ni e ye denmisɛnnin i fa bɛ yen walima i somɔgɔ wɛrɛ bɛ yen mun fana tulo sɔmi ka jan. ayiwa ni e yɛrɛ y'a jateminɛ sisan k'a fɔ an bɛ k'a fɔ min ma ko lakanabaliya basigi ma sabati maaw hawujalen don o waati la aw yɛrɛ bolo jamanaden yɛrɛ kan ka kɛ cogo di a yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye. jamanaden jɔyɔrɔ ye mun ye nin wale la o ye an bɛɛ k'an jija fɔlɔ an ka an ta yɔrɔ woloma o ye fɔlɔ ye n'an y'an ta yɔrɔ woloma an k'an jija an ka mɔgɔ fréquenté taw an k'u woloma surtout a ka jan an duguba kɔnɔ mɔgɔw an minnu bɛ duguba kɔnɔ yan Mali kɔnɔ jama mana caya cogo cogo Kassim an caman bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye mɔgɔ yɛlɛkelen ye a ka kan i k'i sigiɲɔgɔnw ɲininka ni mɔgɔ yɛlɛkelen mun filɛ kariw fɛ yen ou bien ni karisa mun filɛ nin ye ka na nin so in ta nin yɔrɔ la e bɛ dɔ dɔn a la wa donc sɛgɛsɛgɛliw ni fɛnw anw bɛɛ de kan ka kɛ bi
policier an ka hakilina kɛwalew la policiya o tɛ dɔwɛrɛ ye a ma fɔ an ka tenni ta k'a don an kana donc an ka policiya ye mun ye ka kɛ c'est à dire société civile mun bɛ jateminɛ kɛ ka lakɔlɔsiliba kɛ yaasa ka se k'a yɛrɛ tanga ka bɔ fɛn caman ma parce que ni fɛn kɔlɔlɔ wulila a fɔlɔ bɛ bin anw de kan lakanabaliya kɔlɔlɔ fɔlɔ anw de ta don donc ni anw sera ka se an kumacogo la ka se an ka filɛlikɛtaw la ka hali an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ an bɛ image ja minnu ni fɛn minnu bila an ka a ta yɔrɔw ni fɛnw woloma donc n'an sera k'o kɛ sisan k'a dɔn tigitigi k'a fɔ an bɛ wagati min kɔnɔ bi an bɛ kɛlɛ de la donc kɛlɛ wagati ni wagati tɔw tɛ kelen ye ɲɛnajɛw n m'a fɔ a ka ɲɔngiri n m'o fɔ mɔgɔ si ye mais k'a bɛrɛbɛn ka kɛ hakɛya la an ka lajɛrɛw hali sugubaw kɔnɔ an ka jateminɛ i b'a ye bi Kasim mɔgɔ bɛ suguba kɔnɔ n'i ye wagati kɛ a ka gɛlɛ i ka mɔgɔ yɛlɛ kelen ye n'i m'a dɔn a ka gɛlɛ i ka mɔgɔ yɛlɛ kelen ye n'i m'a dɔn et pourtant an bɛ étape mun na bi an bɛ ka gɛrɛ seli ɲɛkɔrɔlaw la c'est le moment sugu kɔnɔ mɔgɔw u bɛɛ k'u hakili to u yɛrɛ la ka jateminɛw kɔlɔsili boli kosɛbɛ kɔlɔsili dɔrɔn de bɛ se ka an bɔ nin kɔnɔ ani fasoden ɲumanya ayiwa aw b'a fɛ fasoden yɛrɛ ka dɔ fara a ka wulikajɔ la a ka timinanja ka sugu jumɛn na a ka kɛ maa ye maa min bɛ kofɔli kɛ wa ou bien a ka kɛ maa ye maa min bɛ kɛ basigi karamɔgɔ ye ka jateminɛ kɛ ka se ka kibaruya di wa a ka kɛ mɔgɔ ye mun bɛ kɛ basigikɛla ye parce que pour que i ka kofɔli kɛ il faut que e yɛrɛ ka se i yɛrɛ la fɔlɔ parce que basigi ye mun ye i b'a ye Kasim mɔgɔ dɔ bɛ yen n'u nana kunnafoni dɔ fɔ e Kasim ɲɛna e t'a minɛ ni sɛbɛ ye parce que o bɛ dépend mun na o y'a yɛrɛbakun kɛcogo ye o de la n bɛ ka n sinsin yɔrɔ dɔ kan faut que malidenw bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ wagati dɔ sera n'i bɛ kɛlɛ la i ka tagamacogo i kɛwale bɛɛ falen i k'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama ye parce que mɔgɔ ye cogo de b'i ka batigɛ cogo nɔgɔya donc n'an bɛɛ sɔnna bi ka an hakili to an yɛrɛ la an ka fɔtaw la n'an ye fɛn mun ye autorités bɛ yen dugutigiw bɛ yen chef de quartier bɛ yen jeunesse ɲɛmɔgɔw bɛ yen ni bɛɛ ye kanaliw ye kunnafoni disow fana bɛ yen bi an caman bɛ yen kunnafoni diso 120 an b'a dɔn jamana in kɔnɔ wa an caman n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'u lasɔrɔ cogo mun ka kofɔli kɛ ka sutura kɔnɔ parce que kofɔli fana tɛ ka bɔ ka nin bi yan n'i y'o kɛ e yɛrɛ ma baara kɛ i ye baara nɔgɔya tigiw bolo i y'a nɔgɔya donc i bɛ fɛn mun ye i b'a kɛ sutura la k'a yira k'a fɔ ni fɛn mun filɛ nin ye a ye jateminɛ kɛ nin na dɛ donc la a dɔw la ni sɛgɛsɛgɛli kɛra n'a ma kɛ o ye salam lafiya ayiwa n'i y'a mɛn ko CDM o ye ka sɔrɔdasiw senkɔrɔma don baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na min ye bɛɛ b'aw dɔn ni min ye o ye nka bi fasoden ɲumanya waleya kin kɔnɔna na o bɛ se ka nafa jumɛn se sɔrɔdasi ma kɛnɛ kan k'a ka baara nɔgɔya a bolo Kasim ni i ko CDM e yɛrɛ ye CDM ye barisabu ne b'o fɔ n ka kumaw kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ n ko maaw kana CDM lajɛ ko minnu ye tɔn créer ka tɔgɔ da o yɛrɛ la n'i ye CDM lajɛ CDM bɛ dakuruɲɛba dɔ fɔ o dakuruɲɛ ye jumɛn ye o ye ko nous sommes 23 millions de femmes nous sommes 23 millions de femmes tɛ fosi ye Kasim fo an bɛɛ de ye wolomasiri taba ye CDM ka hakilina ye mun ye bi o ye sɔrɔsi dɛmɛ na o ye anw kelen bɛɛ k'a dɔn i ye kunnafoni dila ye o i ye sɛnɛkɛla ye o i ye jɛgɛmɔna ye i yɛrɛ ye i tɛ dɔ la o i k'a dɔn k'a fɔ i ye wolomasiri taba de cogo di hakili la jogo la parce que ni i y'o dɔn i b'i ka jamana parce que an ka jamana de bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ anw dun y'a dɔn k'a fɔ un pays sans armée ni sɔrɔsi tɛ jamana mun na o jamana tɛ exister donc fo wolomasiri tabaw an k'u lakana an b'u lakana cogo di an de b'u lakana ni kunnafoni k'a dɔn parce que yɔrɔw bɛ yen olu dɔlen don ka tɛmɛ bɛɛ kan n'u kun bɔra yɔrɔ o yɔrɔ jugu bɛ a taabolo falen jugu tɛ siran k'a taabolo falen maa minnu ɲɛ o ye anw de ye donc ni anw de kɛra jamana jɔla ɲɛnamaw ye ka juguw ye o taabolo la an de bɛ se k'a lase u ma u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi cogoya min na donc CDM bɛ mun fɔ malidenw ye bi sɔrɔsi dɛmɛ tɛ fosi wɛrɛ ye an k'an jija ninnu ye anw de ye wa an yɛrɛ ye olu de ye an ka kunnafoni jɛlen ɲini k'a di u ma pour que u ka se k'u ka baara kɛ ka se a dan ma. ayiwa maa bɛ se ka kunnafoni di maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ maa bɛ se ka kunnafoni baara ka kɛ ni i yɛrɛ ka baara kɛcogo ye
nga fasoden ɲumanya la waleyali senfɛ i kunnafoni ditɔ yaasa basigi kana i ka sigida la yalama i man k'i yɛrɛ kɔlɔsi fana i kana t'i yɛrɛ bila degun wɛrɛ la wa mun bɛna na se ka gɛlɛya lase i yɛrɛ ma i ka sigida la wa. Très bien. N y'o de fɔ n'i y'a dɔn bi Mali bɛ gun mun kan bi an b'a wele ko révolution. Révolution tɛ. A yɛlɛmana de. Non yɛlɛma tɛ. N'an ko révolution o ye jamana ye jamana mun wagati dɔ la ni a y'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ ka taa sira dɔ fɛ sira mun tɛ a lase yɔrɔ la donc a sɔnna ka segin kɔ donc k'a fɔ k'a bɛ bayɛlɛmaliw kɛ fɛn caman na sira caman fɛ bon Mali bɛ o gun de kan bi donc ni i bɛ o fɛnw na i bɛ kɛlɛ la n'a fɔra ko ka kunnafoni di civil de bɛ kunnafoni di marifa t'a bolo a tɛ se k'a yɛrɛ protéger o de la ko n'i bɛ kunnafoni di i k'a di sutura kɔnɔ ne bolo bi jamana ɲɛmaaw kɛlen n'anw bɛ siran de Mamutu an bɛ siran de o n'o siranya tɛ parce que sisan n'i ko k'i bɛ kunnafoni dɔw di par exemple sisan kare kun na dɔ bɛ yen bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ sigana bɛ a la mais n'a donna k'a fɔ ko ne Kasimu de y'a fɔ o fana sigi la kuma dɔ olu Kasimu o tɛ se ka dɔn o de bɛ mɔgɔw siran o tɛ se ka dɔn cogo di o de la n ko ladamu parce que ni e Kasimu ne b'a dɔn ni e bɛna o kunnafoni di e tɛ n'i bɔ dɔrɔn k'a fɔ nin kɛra tan non kunnafoni di yɔrɔw bɛ yen polisisow b'an bolo n y'o de fɔ dugutigilakaw bɛ yen jeunesse fo ka taa bila n'an ja de tɛ jɔ olu ɲɛ Mamutu non an ja de bi an ja de kan ka jɔ wa numéro fana bilala sen kan k'a fɔ ni i sigara ni numéro ninnu wele hali n'i ma sɔrɔli kɛ siɲɛ kelen fila insister parce que maaw ka occupation tuma dɔ fɛnw tɛ kelen i insister i yɛrɛ ka o yɔrɔ in na an bɛ min fara a kan o ye k'a fɔ jamanadenw ye i bɛ Mali kɔnɔ yan i bɛ togoda la i bɛ sigida la a y'aw ka sɛbɛnw matarafa aw bolo a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a y'aw ka sɛbɛnw matarafa parce que min ye ɲɛmɔgɔw ye u ye nin ko in gɛlɛya ma kosɛbɛ kuma bɛɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka bali ka kɛ tile fɛ su fɛ sɔgɔma wagati bɛɛ donc mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɔ san i ka sɛbɛn bila i kun ni denw don a ye fɛɛrɛ tigɛ yaasa aw ka se ka dɔn parce que wagati dɔw da a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko kow banna anw ɲinɛ ka di de an ɲinɛ ka di dɛ Mamutu ne b'o de fɔ Mali n ko Mali de la i dabali bɛ ban le 25 don de don samedi noir an bɛɛ dusuma kasira mais dugu jɛra dimanche i ye maliyɛnw ye ka ɲɔgɔlɔn fɔ fan bɛɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ bɛ dusukasi kɔnɔ dɔw kɔnɔ k'an jɔrɔ mais maliyɛnw tun bɛ fɛti la fan bɛɛ dɔw wɛrɛ tɛ o an b'an bolo de jigin tugun bon alors que an bɛ wagati mun na bi jija wagati de don an man kan tɛ ka ɲinɛ an yɛrɛ kɔ wa kunnafoni maa si kana siga fo n'i e yɛrɛ bɔra n'i yɛrɛ ye n'o tɛ n'i wulila sutura la ka taga commissariat la ou bien ka taga se ɲɛmɔgɔ dɔ ma ou bien maa jɔlen dɔ ma k'a fɔ ne ye nin fɛn ye a ye fɛɛrɛ k'a la a bɛ kɛ k'a sɔrɔ e tɔgɔ ma yala fosi ma yala o kun yɛrɛ kɔnɔna na sa aw yɛrɛ bɛna mun kɛ CDM pour que ka se ka danaya in don maaw n'u ka finitigiw cɛ parce que aw ko ka wolomasiri tabaw senkɔrɔ ma don o y'aw ka kalikan ye o y'aw ka wulikajɔ n'aw ka cɛsiri ye aw ko k'an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba ye nka danaya ka don maaw ni finitigiw cɛ CDM yɛrɛ bɛna mun fɛɛrɛ sigi o sen kan Kasimu nin wagati in na o de la n ye révolution f'i ye parce que mo de don Burkina bi i b'a ye olu avancé la a la kosɛbɛ fo o ye fɛnw bɔ gafew bɔ a la k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ mais yan ta a ka suma mun na parce que anw ka peuple ye peuple ye informel de ka di an ye kosɛbɛ fɛn minnu tɛ taa sariya ka bolo kan ka caya anw bɛ tɛmɛ o siraw de fɛ mais n bɛ mun fɔ bi CDM ka laɲini ye mun ye o ye faut que maliden bɛɛ ka kɛ gardien de la révolution gardien de la révolution m'a expliqué k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in na kɛlɛ wagati laɲiniw bɛ laɲiniw na olu bɛ ɲɔngiri k'a dɔn k'a fɔ ɲɛmaa minnu filɛ nin ye a ka ja kana se wolomasiri tabaw ma u tɛ fosi ye ni anw yɛrɛ tɛ wa an kɛlen don ka labɛnw sabati an bɛ ka campagne k'a kan video bɛ ka monter kan bɛɛ la a kɛra bamanankan bɔbɔkan an bɛ ka monter kan bɛɛ la wa an bɛna di kunnafoni di so caman ma yaasa malidenw bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na an bɛ ka révolution ɲɛfɔ a kɔnɔ ka anw jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka gardien o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i n'a fɔ binkɛlen jamana kan aw ye katikaw ye aw ye senukaw ye bɛɛ wulila k'i jɔ
i se ye mun ye i y'a kɛ mais anw bɛna taa au delà cogo di wala yan bin ka kɛ an kan an bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ka jeune dama sensibiliser ka se ka a lajɛ sini ma sinikɛnɛ ma jeune minnu bɛ se ka déployer yɔrɔw la n'u ka sɔmi ka jan n'u ka lakɔlɔsiliw ka jan wa ni maa bɛ se ka kala sɛmɛ o dalakanw na an bɛ k'o fɛɛrɛw sigi sen kan olu ka jateminɛ kɛ yan bin ka kɛ an kan an fana ka taga à la quête de l'information donc ka sɔmi barika bonya donc ka ɲɛfɔliw kɛ yaasa jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka disposition ta cogoya la rapidement cogoya mun pour que ka se ka kɔlɔlɔ dɔw kunbɛn. ayiwa aw bɛ ka nin bɛɛ labɛn nka nin waati in na bɔlɔlɔ sira kan bɛɛ y'a ye k'a fɔ fanga bɛ min na min ye kibaruya jugu ye kibaruya jatuguntanw jajugu kɛlɛyapanw fɛn minnu bɛ yen n'i tɛ se k'i kala dɔn a la yɛrɛ n'i yɛrɛ tɛ maa jɔlen ye n'i y'a ja dɔn i bɛ ala kali ko yan don fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo o fana na yaasa lakana bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na. Kasim parce que bɔlɔlɔ fana kɛra dɔmana kɛlɛ de ye sa. parce que dabalibanko de don parce que bɔlɔlɔ kɛlen don fɛn dɔ ye e ni ne filɛ nin ye baro mun na ni an y'a dan ni baro ma ka cadre dɔrɔn ka ɲa ni maliden ka incivisme sera degré dɔ la n'a sera a ma a bɛ tɛmɛ maliden bɛ mun de lajɛ bi malidenw yɛrɛ éduquera ka bila jajugu lajɛ de la a dɔw caman quoi voilà n bɛ ka fɔ ka da jatigɛ walew c'est à dire ani u ka mɛn dɔrɔn ko masiba don kuma tigɛ dɛ ni mɔgɔmuso dɔ bɛ yen i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na waleya in don ale kamana ganna f'a bɛ kasi mais tile fila après ne nana sɔrɔ a sigilen don a bɛ ka mun lajɛ fɛn fɛn ye image kolon ye n'a fɔra ko kida la ale yɛrɛ bɛ k'olu de lajɛ k'u lajɛ k'a b'a ci ne ma n ko k'a ci ne ma n ko n'i tora nin lajɛli la i tɛ sunɔgɔ su in na tuguni parce que an yɛrɛ bɛ fɛn i b'a fɔ ko mɔgɔw yɛrɛ min ka di mɔgɔw ye fɛn min ye juguman ye. merci o de bɛ ka anw dabali ban mais car cela ne tienne an bɛ wele de da toujours Kasim baara in ye aw de ta ye a diyara mɔgɔ ye a ma diya mɔgɔ ye bi diɲɛ sera gu mun kan c'est la guerre informationnelle qui prime bon ni dun ko guerre informationnelle bɔlɔlɔ sira sen b'a la n'i y'a ye bi jugu kɛlen don ka bɔlɔlɔ matarafa kosɛbɛ sanga ni wagati bɛɛ u bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye k'a fili bɔlɔlɔ sanfɛ wa mɔgɔ b'o de ɲini k'o ye han merci parce que u b'a dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ de bɛ se ka maaw lasɔrɔ wa o de bɛ se ka les 23 millions n'an b'a fɔ o bɛ se k'a bɛɛ lasɔrɔ wagati kelen aw bɛna mun de kɛ parce que o de ye kɛlɛ yɛrɛ kɛyɔrɔba ye sisan bi anw ka laɲini ye mun ye o ye toujours an se maa dan y'i se o ye tiɲɛ ye o ye kabini da ye saba fa ye o ye information ye n'an bɛ se ka bɔlɔlɔ siraw fɛn fɛn lasɔrɔ ni an ka kunnafoni ye k'a fɔ ko désinformation bɛ sen na a y'aw kɔlɔsi a la bon pagew bɛ yen tuma caman ne yɛrɛ b'a promotion kɛ n bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'a promotion kɛ k'a fɔ nin wagati in na malidenw a ka kan n'an bɛ kunnafoniw ɲini an ka taa karisa lamɛn an ka taa karisa lamɛn parce que a dɔ la o de bɛ se ka basigi kan fɔ an ye wa o de bɛ kuma fɔ an ye tiɲɛ bɛ mun na bon karisa parce que wagati sera an ka dɔw fana indexer an b'a fɔ karisa fana aw kana karisa lamɛn a dɔw la bi dɔrɔn n'i taara anw ka page kan i b'a ye an bɔra ni maa dɔw ka kuma kɔrɔ dɔw ye k'a labɛn k'a bila kuma minnu kɔnɔ o bɛ ka mun fɔ bi o bɛ k'o bɛɛ lajɛlen ta ka yɛrɛ o ye pourtant o maa kelenw de don a vidéo de don an y'a yira jama na pour que u k'a dɔn k'a fɔ nin ye karisa de ye wa a kana bali la i bɛ ka mun lamɛn a bolo bi sini i k'a ye a ka dɔ wɛrɛ kɛ tuguni parce que bi il faut que maliyɛn k'a faamu n'an ko faso in ka jɔ il est vraiment temps anw yɛrɛ ka jɔ quoi anw bɛ jɔ cogo di an ka an jogo falen bi éducation fɔlɔ ne bolo état yɛrɛ an bɛna ɲini état fɛ don nataw la ɲɔgɔn kɔni baara in don dɛ éducation ATT ko ten ko ale kɔni ma se ka min dilan o ye maliyɛn ye kabako don a tɛ se o ale ma se ka maliyɛn dilan dɛ i m'a ye a taara sinankunya bɛɛ ta ka na k'a essayer cogo bɛɛ k'a yɛrɛ gɛrɛ bɛn ni bɛɛ ye pour que maaw ka se ka ale faamuya mais o bɛɛ lajɛlen na an taara don wale wɛrɛw kɔnɔ mais an bɛna mun ɲini o ye toujours ni état bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔlɔlɔ siraw k'u cadrer ko ɲa hali s'il faut que mesure dɔw ka ta ka dɔ ninnu restreint u sɔrɔ cogo k'a restreint parce que kɛlɛ ye kɛlɛ de bon ni dun yɛrɛkun man dɔgɔ sɔrɔ ye dɛ donc an bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que an k'an yɛrɛ sɔrɔ ne bolo an k'an k'o baara de kɛ bi bon CDM kɔni ka niveau la
anw bɛ se ka ja o ja labɛn ka video labɛn ou bien ka kunnafoni diso sɔrɔ pour que k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ bɔlɔlɔ sira kuma bɛɛ tɛ tata ye wa a bɛɛ tɛ lakaleta ye wa a bɛɛ tɛ filɛta ye an b'o kɛ. Ayiwa nin bɛɛ la nu min fana dabaliban min b'a kan na o ye k'a fɔ kuma la i bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye u bɛ yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ u bɛ kati gɛlɛya waleyaw ta bɔlɔlɔ sanfɛ u bɛ jɛkulu dɔw ye u bɛ baara cɛjugu kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o bɛɛ la olu b'a la tuguni ko olu bɛ ka faso kanu kibaruya dun bɛ sɔrɔ cogo min na yaasa mɔgɔ ka se ka lafiya olu kɛlen don o kunnasiri kɛbaa ye ka degun ta ka fara degun kan ka sabula ko se kɛra u ka kabila ma se kɛra u ka sigida ma se kɛra u ka jamana ma se kɛra u ka fɛn ma nka a baara dɔw bɛ kɛ kuma dɔw la dusu bɛ bila hakili ye est ce que aw hakili b'o fana na parce que maanifin n'i tura dɔw ka dugu la i ser'u ni ma n'i sera dɔw ka diinɛ ma i ser'u ni ma n'i sera dɔw ka ɲɛmaaw la i ser'u ni ma bɛɛ lajɛlen bɛ to ka dusu ta wagati dɔ la ka waleya dɔ kɛ maa tɛ min faamuya k'a sɔrɔ an bɛɛ dun kan ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ est ce que aw y'o k'olu kow jateminɛ bɔlɔlɔ sanfɛ parce que a fana a barika bɛ ka bonya kosɛbɛ. a caman kɛra nin semaine laban ninnu kɔnɔ ne yɛrɛ ye intervention caman kɛ a kan parce que Kasim faut que mɔgɔw k'a faamu baara in bɛ niveau dama dama de la mɔgɔ dɔw bɛ manipulation kɔnɔ u manipulelen de don mais o yɛrɛ bɛ bɔ ka dadigi kɛ faso la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dabɔ kama ye dɔw ta kɔni ye maa dɔn maa kɛ min tugu k'a kɛ mais caman ta ye kanu bolo ma parce que Kasim ni ka gɛlɛn jigi ka gɛlɛn bon maanifin surtout malien n'i taara se dɔ kabila bɛɛ de bɔnna wagati ninnu bon olu dɔw u bɛ se ka bɔ dusu bolo ma o tɛ kuma fɔta tɛ dɔn bilen mais bɛɛ b'a essayer ka faute ɲini ka rejeter mɔgɔ wɛrɛ de la. mais est ce que a ma se aw ka kuma kabilaw fana fɛ parce que aw fana b'aw ka baara la o kabila ɲɛmɔgɔw ni sigida ɲɛmɔgɔw ni tɔn ɲɛmɔgɔw ni kamalenkuntigiw ni musokuntigiw. hali bi an ye tɔnba dɔ bɛ yen a cɛsirilen don kosɛbɛ jamana sécurisation ko la n t'a tɔgɔ fɔ yan anw ni a ye ɲɔgɔn ye hakilina mun b'an bolo ka fɔ a ye a mɔgɔw ye an ye o lase u ma u k'a dɔn k'a fɔ nin wagati in kɔnɔ bɛɛ de b'i se la c'est pas dit que ko se kɛra e ma bi ko e bɛ bɔ ka dusu ou bien ne ka kabila ou bien ne ka sigida bi ne tɛ se ka taga yen parce que caman yɛrɛ bɛ yen n'u miirila san o san u bɛ taa seli kɛ so ɲina o ɲɛ tɛ taa an yɛrɛ sokaw jɔrɔ b'an na han bon ne bɛ ten nin y'a san 3 ye ne bɛ ten parce que ne b'aw kɔfɛ ne bɛ taa Yoroso nin y'a san 3 ye ne tɛ se ka taa e ta man di Yoroso ka gɛlɛn voilà mais karisila ne tiɲɛ o man kan tɛ ka ne bila ka ennemi ɲagami ka fili ennemi na ennemi ye kelen de ye bi ennemi ye jɔn ye o ye maaw de bɛ yen minnu labɛnlen don maa wɛrɛw fɛ k'o bila u faso la parce que an ka cɛkɔrɔba dɔ ka kuma don ko Mali kɛlɛ sera degré la n'i y'a jate minɛ c'est à dire tasuma de falenna ji la n'o dun kɛra Kasimi o ye kabako de ye parce que ji de bɛ kɛ ka tasuma faga mais ni ji yɛrɛ taara kɛ yɔrɔ ye tasuma falenna yɔrɔ mun donc i dabali bɛ ban o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw de sɔrɔla anw yɛrɛ cɛla minnu hakili minɛna o de ye kɛlɛ in gɛlɛyaw parce que maa tɛ se ka kariya ka na bin yɔrɔ dɔ e ka so la n'a y'a sɔrɔ contact dɔ t'a bolo mun bɛ information jɔnjɔn d'a ma k'a fɔ i bɛ tɛmɛ yan ka tɛmɛ yan donc o de kɛra Mali la donc faut que an ka dɔw an balima minnu fana bilen don o jan kɔnɔ an b'o de fɔ an b'a miiri toujours parce que an b'a dɔn maa minnu ye nin logiciel labɛn a maaw de don u ye san yirikaw de kɛ ka logiciel in dilan wa a ma nɔgɔ ni duwawu ni barika yɛrɛ tɛ tuma dɔ Kasimi i ka se ka bɔ u ka sansara kɔnɔ. ayiwa CDM kalekan ba dɔ o ye fasoden ɲumanya ye an bɛɛ lajɛlen k'an ci sa an ka se ka kɛ faso fɛ yalama bi ka kɛ ni nin basigibaliya in ye a man kan CDM ka jatew kɔnɔna na o k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ an kan ka fasoden ɲumanya kalan na taa kalansow kɔnɔ k'a bɛ denmisɛnninw cini walima ka barosigi dɔw sigi sen kan maa minnu bɛ i yɛrɛ ka kuma hakili minnu minɛnen don ka se ka hakiliw d'u ma nka kalansow kɔnɔ k'a bɛ denw cini aw ka hakilina ye jumɛn ye fasoden ɲumanya waleya kalanko ta nasira sabula an y'an bolo jigin o la fana kabini démocratie nana an ka jamana kɔnɔ. Kasimi an ni ministère mɔgɔw sigira l'éducation ni an hakili la ni kuma bɔra a kɔnɔ parce que d'abord mun ye ne kɔnɔ gan
ne de y'a ye wagati mun na jamana ɲɛmaa ko ko ɲina ye année de l'éducation ye ne yɛrɛ périmètre caman bɛ yen olu ye kule ni dɔnkɛ daminɛ ko peut-être ɲina olu na prime dɔw sɔrɔ ou bien ɲina o fɛn wɛrɛw bɛna taga n ko non n ko karisa a ye sabali n'a fɔra éducation 3 niveaux de don famille carré kɔnɔna ani classique aw bɛ classique niveau de la a kun ye aw k'a dɔn k'a fɔ bi aw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka jamana yɛrɛ réalité k'o ɲɛfɔ denmisɛnninw ye depuis à bas âge wa an ni ministère sigilen an y'a yira o la k'a fɔ mun ɲinilen don an fɛ CDM kɔni fɛ u k'a lajɛ programme kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ka programme dɔ bila sen na fasoden ɲumanya bɛ kalan jusqu'à ta première année fo ka taga se fɛngɛ lycée ni fɛnw ma mais an b'a fɔ alhamdulillah tuma dɔ la malheur dɔ bɛ sursaut patriotisme dɔ suscité a bɛ mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ i b'a ye k'a fɔ 25 tɛmɛlen ne yɛrɛ ye école caman ye minnu taara denmisɛnninw sigi ka an ka général yɛrɛ ko o expliquer o ye ka tila ka bin kɛra jamana kan kun mun na ka don o la mais c'est le lieu k'u interpeller o wagati dɔrɔn tɛ nin ye wale de ye mun kan ka continuer cursus bɛɛ kɔnɔ i n'a fɔ ministre bɛ bolola baara ko kunna madame Umu Sali Sek ale bɛ ka taa min kɛ baara kalanso la bi fasoden ɲumanya ɲɛfɔli o de kan ka kɛ ka continuer c'est pas du que an ka kɔnɔni kɛ ni bin kɛra an kan wagati mun an hakili ka sɔrɔ ka dayɛlɛ n'an hakili dayɛlɛla an k'an jija o de bɛ an ni nansara cɛ n'an ye wale ɲuman mun ta an ka continuer a fɛ hali i b'a ye an ka sécurité sisan n'i bɛ bɔ sisan carré kɔnɔ i b'a ye sécurité a renforcé len don mais Kasim ni i ma jan kɛ wagati bɛ kɛ dɔrɔn i bɛ na dɔrɔn u b'a fɔ k'i ka tɛmɛ n'i ko ne ka tɛmɛ ne b'a fɔ i y'a ye n f'u ye mais a tɛ kɛ o parce que il faut que nin de ka fɔ mɔgɔ ye nin bɛɛ de ye éducation ye anw minnu an fana ka sɔn a ma wa an ka sɔn anw minnu bɛ kɛlɛ la i bɛ taa jamana wɛrɛw la u tɛ kɛlɛ la u tɛ fosi la pour que i ka bɔ quartier la ka se quartier wɛrɛ fo i dama mun bɛ k'i la e ye jamana dɔ caman kɛ i b'a dɔn mun don mais ka tila ka hali an da bɛ jamana caman bɛ yen bi a ma nɔgɔn voilà ka tila ka to kɛlɛ la k'a ye k'a fɔ anw de bolo jigilen don donc je pense que c'est le moment maître minnu bɛ yen n'u ye wale dɔw daminɛ ka ban ka général ka fɛnw fɔ ka tila k'a fɔ jamanadenw ye drapeau ye nin ye bon fasoden ɲumanya ye nin ye donc ne bolo u ka continuer a fɛ hali ni a ma don programme na en tant qu'enseignant 15 minutes ta k'anw to université la an ka professeur dɔ tun bɛ yen anw ye relation internationale de kɛ n'a tun nana a tun bɛ 30 minutes ta fɔlɔ spécialement sur l'actualité internationale diɲɛ bɛ cogo min diɲɛ bɛ cogo min o ye juste k'aw hakili lakunu wa a tun b'an bɛɛ bila yanni an ka taga an bɛ recherche kɛ ka taga o siraw kan ni fɛnw kan o de ye kalan ye donc bi min b'i kun kan voilà ministère i ka sigida bɛ cogo min o tɛ i bɛ waa yɔrɔ min kɔnɔna na i k'a dɔn min bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ yen e sera ka yan sɔrɔ dɔ bɛ yen o tɛ ka yan sɔrɔ bi géopolitique yɛrɛ bɛ cogo di donc aujourd'hui ministère de l'éducation dɔrɔn tɛ dɛ ni comportement demandé don an bɛɛ lajɛlen de fɛ parce que wagati de sera ni bɛɛ kan k'i yɛrɛ questionner k'i yɛrɛ jalaki ka segin kɔ ka na an danbe ma o de la ɲina kɛra culture et éducation wa culture mɔgɔw c'est le lieu Kasim ko interpeller ne y'a fɔ tuma bɛɛ n ko n'a fɔra culture anw bolo ko culture ye ka taa bala fɔ ka bubu dɔ don ka ne non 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 faut que ne de k'a dɔn Kasim k'a fɔ ne ye jɔn ye ne ye miɲɛnka de ye wa miɲɛnkaya yɛrɛ ye mun ye bon ni bɛɛ ye nin dɔn k'i bɔkolo dɔn k'i jujɔ dɔn i laban ko o t'i kɔnɔ fili ayiwa CDM a ka kan an ka ɲininkali la sabula aw ka baara a n'aw ka cɛsiri n'aw ka timinanja tiɲɛ don fasoden ɲumanya waleyaw b'a la nka aw ka tɛmɛ kɔni o ye wolomasiri tabaw senkɔrɔma dondoli ye ne ko avril kalo tile 25 a y'aw kɛ cogo di a ye mun sɔrɔ a la i n'a fɔ kimɛli kalansen ani aw bɛ faamuyali jumɛn sɔrɔ avril kalo tile 25 waleya in na Kasim an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maa o maa binna ka taa kɛlɛ in daminɛ fo ka se bi ma avril kalo tile 25 maliden ɲuman si ma wuli i wuli cogo la kɛrɛnkɛrɛnyana anw CDM ne bɛ se k'a fɔ anw tun bɛ presque au fait de l'action parce que ko in bɛ kɛ wagati mun
a y'a sɔrɔ événement dɔ bi vestibule la Kulikoro an ka délégation taara en Tenaye Tienfala i b'a kalama kɛlɛ tun bɛ yen. Kɛlɛ tun bɛ yen u bina yen o fɔra ka yɔrɔ. Voilà an ka délégation solila poyi parce que ni fɛn fɛn bɛ kɛ a dɔw la i b'a sɔrɔ an tɛ fɛ ka kɛ ko man ye bon fɛn dɔw tun b'an bolo ka taa di dugutigilakaw ma ka an ka respect témoigner o la donc sira kan an ka délégation taara en Tenaye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ mun kɛ ils ont été témoins o y'a seereya donc c'est le lieu k'an ka wolomasiri tabaw fo parce que olu de tun bɛ o yɛrɛ ɲuman na u bɛ ka na ka tɛmɛ olu la k'u foncer k'u ɲɛsin kisɛ ma donc faut que malidenw k'a dɔn k'a fɔ armée sugu mun b'a bolo an bɛ o la mankan fɔlɔ mun bɔra parce que anw généralement sufɛ maa mun b'anw dɔn anw tɛ da sufɛ a ma kɛ ka bala an na a y'a sɔrɔ an bɛ ciw la donc automatiquement anw bɛ se ka canaux activer an ye appel wagati dɔ la an ka téléphone dɔw bɛ yen an y'u faga parce que bɛɛ bɛ ɲininkali la bɛɛ bɛ weleli la mun bɛ yen mais par contre an nana ye fagali t'a ɲɛ an fana ye dɔw de ɲɛjɔ yɔrɔ ye donc il faut que n'aw y'a faga a bɛ dɔ fara olu ka kunnasiri kan il faut que an k'o kun c'était le moment ka jamana kɔnɔdenw ka basigi kumaw f'u ye ne yɛrɛ ye vidéo kɛ o samedi kelen rapidement k'a bila k'a yira k'a fɔ tiɲɛ bin de kɛlen don an kan mais o kɔrɔ tɛ ko an ka système ko on a failli o kɔrɔ tɛ ko la montée en puissance de l'armée ko dutu b'a la dɛ n faut que maaw k'a dɔn k'a fɔ logiciel mun labɛnnen don n'i ko drone b'i bolo fɛn wɛrɛ o satellite ni fɛn caman de activer la ka na anw yɛrɛ contour la ya ka na baara kɛ faut que malidenw ko o de dɔn donc labɛn minnu sabatira ka se ka an ka système contrecarrer sansi dɔw fɛ ka fara janfaw kan an kɔni an se ye mun ye ɲɛfɔli la an y'o kɛ an se ye mun ye hali wolomasiri tabaw yɛrɛ dɔw hakili la sigili la parce que tuma dɔ la ne b'o de fɔ wasiwasi bɛna maa la minɛ i kɛra cogo o cogo merci maa dɔw bɛ dɔw ye o de tun ye maliyɛnw sɔrɔ parce que an bolo n'i ye cɛfini don dɔrɔn donc tu te suffis k'a fɔ e foyi si mako wɛrɛ tɛ e la et pourtant par contre i ye hadamaden ye i bɛ hami cogo mun a fana bɛ hami ten donc an ye basigi kanw ni fɛnw de ta o wagati mais Kasim k'a f'i ɲɛna anw yɛrɛ a wagati a y'an siran parce que o tɛ c'est-à-dire o tɛ maloyala koyi a y'an siran mais an tun b'a dɔn an bɛ bɔ parce que armée mun b'an bolo ni maa bɛ yen mun b'a dɔn anw fana bɛ dɔ dɔn a la anw ma siga o la ani maliyɛn den an b'a dɔn l'impérialisme c'est un mauvais élève ne bɛ to k'u fɔ tuma bɛɛ parce que n'u bɛ kalan kɛ maliden tɛ sɔn bingani ma ni maliden yɛrɛ ye conscience sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ e Kasim e bɛ ka na baga karisa ma o wagati a fana b'i cɛsiri hali n'a ni bɛ to a la a ni bɛ to a la mais o kɛlɛ kelen a b'o kɛ ka kunna wolo sɔrɔ donc c'est le lieu ka maliyɛn den bɛɛ fo mais toujours k'a fɔ maliyɛn denw ye an k'an hakili to an yɛrɛ la pour que 25 ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ. ayiwa an b'a dɔn k'a fɔ a ko senfɛ a ye wulikajɔ kɛ a ye cɛsiri kɛ a ye min ye lajɛw fana kɛ ka bilasiralikanw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen di bi ye waleya in cɛjugu in a tile 27 ye bi ye tile 27 o kɔrɔ ko sɔɔni min a bɛna na tile 40 sɔrɔ o ye sinali ka tile 40 saraka bɔ ye labɛn dɔw b'aw bolo la wa ani a sumayɛlɛmali janaja ni ko ninnu na aw jɔyɔrɔ sera ka kɛ mun ye. janaja kɛnɛ kan an tun bɛ yen an ka délégation maa o maa bi yan n'i bɛ se ka taga bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan an y'a diya ye voilà an ye témoignage dɔw kɛ e ni secrétaire général voilà o ka bɔ yen toujours est-il que général ta in an bɛ o de fɔ mɔgɔw ye général ta ye c'est la nation tout entière o de bɛ ka hommage kɛ a ye toujours an bɛ an yɛrɛ aligné nation kɔfɛ parce que ni jamana yɛrɛ ye fɛn dɔ ta ka ban donc anw b'a ye k'a fɔ o de kan ka kɛ. ayiwa Mamutu an ka kurun sera siɲɛ na min ye miniti 45 min ni Fala y'a d'a ma ale bɛ ka se a banyɔrɔ
bi wolo ka même wolo ka nyesi sifuma krengrena la faso de ma wale ta nasrala u se ku jenero fi cogo di an ka jamana fantan nani bela jelen fe la kana be se ka sabati sabula na fora paraw ma tama an sen fade oui Kasim me mun fo Mali sifilakaw ye bi ladilikan fɔlɔ ye an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ yɛlɛma mun kɛra bi mun kɛra an ka jamana kan kɔrɔlen ka na a tɔ amplifier le 25 bon i b'a ye k'a fɔ sifilaka bɛɛ n b'a f'u ɲɛna u ka jateminɛ kɛ général tɛ yen bi mais général ɲɔgɔn wɛrɛw caman bɛ yen minnu bɛ te sunɔgɔ u cɛsirilen don fo jamana in ka bɔ bolo la wa labɛnw sabatira général d'armée Asimi yɛrɛ ye général place ta n bɛ fɛ ka point sigi nin yɔrɔ kan yan pour que malidenw k'a dɔn k'a fɔ acte mun kɛra a gravité n'i y'a ye général yɛrɛ ye a étiquette ta parce que il a compris que ale de kan ka nin wale in mɔnɛ bɔ wa i b'a ye réorganisation bɛ sen na donc sifinlaka bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la k'i hakili to faso la an ka to jamana ɲɛmaaw kɔ an ka to an ka wolomasiri tabaw kɔ parce que bi n'an kɛra sababu ye ka ninnu labila an hakili bɛ mun na a dɔ la ne b'u fɔ tuma bɛɛ minnu ye M5 luttes kɛ n'i tun ye film joué ka yir'u la ko n'a kɛra aw laban ye tan ye a caman tun b'i fosi ka bɔ a la an k'an jija an fana ta kana kɛ nimisa ye donc an k'an jɔ an faso ye o de ɲinilen don an bɛɛ fɛ kunnafoni di yɔrɔw an k'a ta yɔrɔ woloma wa an k'a dɔn ni se kɛra mun ma don mun an ka kɔnɔni kɛ an ka na presse ka taa hakilina kolonw di karisa minɛna karisa tunna karisa kɛra tan an ka kɔnɔni kɛ parce que a fɛn fɛn kɛra suti tilala ka ye a bɛɛ la wa a bɛɛ la fana an tɛ se k'a fɔ ko baga kɛra caman ma Mali de la yan anw bɛ kule n'o tɛ n'i taara Côte d'Ivoire minnu tɛ kɛlɛ la jama hakɛya mun minɛlen n'o ye k'a sababu kɛ juste opinion politique divergence politique ye mais Mali kaso la i bɛ taa sɔrɔ divergence politique tɛ soit i ye kuma dɔ de fɔ mun ni fɔli tun man kan ou bien détournement ou bien wale wɛrɛ mais k'a fɔ dɔrɔn n ye n ka avis fɔ contraire bonya kɔnɔ a maa caman bi yan hali sini hali bi ne ni dɔw tun b'a débat la fosi t'i sɔrɔ donc fɛn wɛrɛ t'an bolo Mali kɔ an ka to faso kanu na an ka to an ka ɲɛmɔgɔw kɔ je vous remercie. n b'a kun cɛ n'i ka kuma ye an ka to jɔlen Mali ye o de ka bon ni an bɛɛ ye sabula anw bɛ taa an ka Mali bi to ka dugawu kɛ min ye jamana ye Ala k'a kolo suma bi juma suyaba in layɔrɔma kama min ye su in na ta an b'o bila yan Falaye Keyita ni Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ an garisɛgɛ donna maa min na bi o ye Mamutu Kulubali ye CDM maaw ka kunnafoni di o ɲɛmaayaso bɛ ale bolo min ye Tangara yɛrɛ k'a yɛrɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn CDM président Mamutu ale tun b'an ka kɛnɛ kan min ye général min Dolo ye k'ale fana fo ka taa se secrétaire général ma Yunus an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa minnu bɛna kuma caman CDM tɔgɔ la olu maa sabaw ye Falaye Keyita k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do